lamɛnibagaw cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan anw minnu b'an na sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ aw ka bisimila aw ka émission Madi kɛnɛ kan plateau des stars ayiwa bi ta in tɛna nɔgɔya ani segukaw ka jɔn Mali dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo donc ne yɛrɛ tɛ kuma jan bilen ne bɛna kuma d'ale ma ale bɛna yɛrɛ fɔ an ye chef i pɛrɛnna Yaman, di Jaramuru Van Baxi, l'enfant de Sekou, artiste, rappeur, chanteur, ingénieur, qualité, auteur, compositeur, son de fire. Wakwan. Ah, Van Nintele ara de nere masika fouille femme. Bon, ça veut dire bonsoir tout le monde. Ni au bonsoir ni ke chugo be. Ah, Van vraiment kuma nyena. Mais en bas foye iki yere nyafo an yere de. Chukom na me famille de sor. Bon, c'est Jaramodibo, Alliance Van Baxi, l'enfant de Sekou. Van fouille volete faro kan tugoni. Ante fe do wore faro kan. Ina fo. Yanga ko do faro kan Van Baxi l'enfant de Sekou anga do fana faro kan. Nega dini dimine do auta foye kaga ya fane ma ko hine be delila nakuma bali ya indu mani kanuna nega dini dimine do auta foye kaga ya fane ma ko neta do nyemunge nakuma bali ya indu mani kanuna na soro nenye ko doke ila ufonye ikana ne mine mogo kama ufonye kana bima mogo kama bima ambila nyongo fe kanuna. Bravo Van vraiment son jara. Ah son indiara de mais on va continuer dans la question yi. Voilà Van nga niveau de tuer yere jume ye école mon kay tamina asra mon fa école kon na kalan sira fe bo ñew tro bol kalan ñew ñado o ko fe ñe téléphone cabine fi neke waso portable ma ci ko sobe ko ñado ñe tabal ni frege ay mais Van de gata radio no go tuer yere de quoi comme classe yere kono classe kono bo ne école ke ga dans sirana bagé di ñaka bankalama parce que ñay ka fo ntora nga leçon tan na ntaranski badala ka miri wa soro mbotola badala bugu d'accord ñebe jama kulu ba den zigin la ka bo kulu sanfé ko ka bo golla mo ma compter masika compter mo ni be place ni be biroté malaya no i jona ka ko re ñayini aw parce que o fene aso chama fene klala o lu fene ma barasoro oh nous duma kila folo nous me ron na ma sey folo Vano chugoni bela yi bankala ne ko est ce que ne ta dabla ne ka ta ko ranya ni ngata métier ni yere la donc l'entrée en grand frère fait jara électronique à faire de guinta facile là tout près donc travailler amé ordinateur nu photocopieuse nu amol le réparer ani et nous me gemme ko na fu bolo digri ga kana voilà amol le voilà ni imprimante ani photocopieuse donc travailler non mo ñen to yeno di terga do ya tran soro piano fo la sono wa so me balan fo piano fo ko ale ko ta don la studio de la ko ta piano fa ka musique ro ne te solo fen na re ay ne ngata ni bo une fois que ntugra ko ta duguto mo ina ka rushka antara rusha record la donc tara aya don la ni piano fa ko a jara be mo ko kontana me ne taro ni fengere donc ale to ka ta studio la ma dabo kama quoi ni derga bira morceau ga nga album la bayna mo album na ben sanu 2020 album amala wulim kama keroy ma dabo kama donc directement don na musique na jaay parce que mu ci la ma be ka fo nga piano fo nga fengoro donc to la kana do akono yen ngene ko nga referenda aya daga don da nya da be ko ka jara kangadi donc mfene to la kama wa referenda dati surtout Josire interga Jos ale de na do ala le tunya rapper ne ba ka referenda donc ne balla do ka soro mba ko no shengli donc on tara kulu sanfé université de la catholique ou la machine et photocopieuse mun mege kulu sanfé ou entretien marché mamlo jara électronique langue mais ni ko ka fi donc on tara mo ko na photo ta wa so clash kun fo no be bon patron fo no bo na to atelier la shengli boîte grâce à l'antenne mo ko fana bo wala ko tasu mun mutam am gan fan fe u be na ku ile ke photocopie kala ne na photo la patron wure muro e ka tasu ne kasi jigina am yule o kere e bla chugoni be bla to be flen ay bana ko kera bare donc ñi resoro musique non chugar la ta ka soro mala wule akama na kero donc li dalate so bon tu saka fo donc dalate so parce que une grammaire beaucoup début beaucoup tiena la didi Koulibaly Didi façon Koulibaly parce que ñi modin to ko dala ña am modin to ko dala no yi ñi da dem suy ñu to ko dala no yi
n ka denmuso ye n y'o tɔgɔ da Didi Fasɔn Jara mais ale tun ye Didi kɔrɔba tun ye Kulubali ye d'accord a tun bɛ ziiri in da n'a bɛ ziiri in da an ye sufɛ a wagati la ni ziiri sera yɔrɔ dɔ la dɔrɔn dɔnkili bɛ da donc n'a sera dɔnkili la yɔrɔ ma a kun kan ka di a bɛ dɔnkili la f'i bɛ kasi o wagati i bɛ tila leçon ta la dɔrɔn i bɛ n'i sigi a bɛ ziiri in da a bɛ to ziiri lamɛn na a bɛ sunɔgɔ o wagati ninnu na sufɛyala tun tɛ yen éducation tun bɛ Mali la trop o wagati mais sisan mɔmuso ninnu ma tila u ka tɔnsigiw la o kuma tɛ k'a fɔ k'u bɛ taa ziiri in da mɔdenw ye donc n ye n yɛrɛ sɔrɔ dɔnkili kɔnɔ tan cogoya la bon tellement a kun kan ka di bogotigina a tɛgɛrɛ wara la ale de tun y'a dɔnkilidala ye bon a nana kɛ fo mɔgɔw b'a wele ka taa n'a ye u ka kɔɲɔ n'u ka fɛnw na d'accord ya voilà Van Baxi o kɛra san jumɛn o san ani bi cɛ o mɛnna dɛ ani jumɛn i yɛrɛ sɔrɔ dɔnkili yɛrɛ kɔnɔ ani jumɛn na n ye n balila ka n yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ani mun na c'était en 2007 2007 d'accord mais ka gɛrɛ micro la ka n ja fariya la fo ka taa don studio ko la 8 donc 9 n ja nana gɛlɛya mais n ko yani an ka to ka taa studio la ka taa fɛnw kɛ est ce que n yɛrɛ tɛ studio baara ɲɛɲini donc n ye n terikɛ in wele dugutɔ mun ye n bila ka référent da o la mun taara ni ye k'an bila piano fɔlɔ an bɛ taa ale terikɛ dɔ ka ordinateur na an bɛ logiciel k'a kɔnɔ n bɛ n'an sigi an bɛ fɛn dɔw baratu ainsi de suite fo na se 2009 2010 donc commencé ka ingénierie maîtriser donc 2011 dɔ taara fɔ an fɛ yen ko n bɛ dɔnkili da Van ni bɛɛ kɛ mɔgɔ t'a dɔn k'e tun bɛ dɔnkili da an tun bɛ bɔ de cɛkɔrɔba kɔni b'a kalama parce que an ye balani tɔmɔ k'an to basa faga de senfɛ ani tɔn faga Banagabugu la n terikɛ gauche Mamadu Sise donc an nana ni balani ye cɛkɔrɔba ye balani dilan ka d'an ma an ye balani an bɛ to k'a fɔ n'a sira ne fɛ yen bi a bɛ si nin fɛ yen sini bon a kɛra to an ma na ɲala bilen donc an ka taa balani bila k'an ka taa yɔrɔ min na k'an ka taa bila ne fana ko problème t'a la an ye balani ta an y'a tɔmɔ ɲama min na an taara fili ale y'a fili dɔrɔn ne y'a ta donc n ye profité balani de fɛ ka piano kalan donc maintenant n ko yani n kɛ dɔnkili da kan tan bien vrai que n tɛ se mais est ce que n tɛ studio kalan fɔlɔ n ye autoproduction de kɛ ma taa conservatoire la ma taa INA la ka don so kɔnɔ ka logiciel kɛ machine kɔnɔ ka don ka n sigi k'i yɛrɛ dege diyagoya k'i yɛrɛ former ni n fereke la n bɛ taa n sigi studio dɔ la ka ɲininkaliw kɛ ingénieur ka chaise kɔfɛ k'a lajɛ n t'a ɲininka ne y'a ɲininka taa fiyewu k'a lajɛ nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan nin bɛ taa so o don y'a sɔrɔ téléphone tɛ k'i b'a filmer o waati an t'o téléphone sɔrɔ olu tun ma yiriwa an fɛ yan kosɛbɛ voilà donc k'an dege ten dɔɔni fin 2011 cɛkɔrɔba nana bɔ a kalama a ye ko n ka morceau yira la o y'a sɔrɔ n'i bɛ to ka ɲɔgɔn clash fɛn ninnu kɛ n y'olu yira la a ko bon e bɛ ka nin morceau minnu da tiɲɛ na i bɛ se dɔnkili la mais parce que cɛkɔrɔba bɛ ten de ni baara min ka di denmisɛnnin dɔrɔn a bɛ dɛmɛ o sira de kan bon ni nin de ka di ye problème t'a la mais a kɛ a ɲumanama e bɛ ka nin mun fɔ ne bɛ ka lamɛn n tɛ ka foyi faamu e bɛ se ka nin da i denw ka lamɛn donna nataw la donc n'i ma ɲɛ k'i bɛ kɛ nin ye n jɛnna n'a ye n t'i bala la n b'a dɔn i tɛ jeli ye mais k'ale ba yɛrɛ tun bɛ dɔnkili da mɔgɔw ka kɔɲɔyɔrɔ la ale ba dun ye Kulubali ye jeli tɛ mais n'i bɛ fɛ ka dɔnkili da mais a k'a ɲumanama ye o waati ni n terikɛ dɔ ɲɔgɔn dɔ Mr Ɲang Ibu Ɲang ale nana n ma a bɛ n ka fɛnw lamɛn a b'a dɔn ni n ko n bɛ ko wɛrɛ kɛ n bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ ka tɛmɛ nin kan ale ye n dɛmɛ kosɛbɛ k'an su k'an bila album ko la o album de kɛra n bɛ taa samiya sɛnɛ kɛ Segu ye Van bɛ taalen min ne wa to samiya sɛnɛ kɛ Segu o mana kɛ faso jɔ ko min ye ma si kana kɛ kɔma ye ani téléphone décroché ninnu donc ale ye n su k'an bila la donc n ye n kɛ album kan o album yɛrɛ bɔra le 22 octobre 2012 o kɛ n ka premier album ye donc ne yɛrɛ kɔni balila ka n yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n ma lawuli min kama a kɛra o ye n bolo quoi bon an ni album laban bɛ ka préparer ni artiste caman bɛ ka labɛn bon ni terikɛ yɛrɛ ka featuring taara bɛn nin thème in de ma an ma lawuli min kama a kɛra o ye d'accord voilà Van kuma ɲɛna kuma faamuyara sisan Van mɔgɔ caman bɛ yen ko ka ɲininkali k'i la Baxi min bɛ i tɔgɔ sanfɛ an ma se k'o de faamuya walawalali k'an ye bon Baxi tɛ dɔwɛrɛ ye bamanankan de don c'est à dire ne b'a fɔ n ka dɔnkili la n ye cɛmanin kelen ye Modibo ni Umu an fila de bɛ yen Baxi tɛ dɔwɛrɛ ye cɛmanin min mana ban fugariya ma ka dɔ kɛ ka na n'a ye so i ba kisi ka taa filanw deli dumuni na ma ba kisi den mɔgɔ min sɔnna ka baara kɛ k'a ba bali
ka filen ta ka taa taa a filanw deli deli. a ye dumuni di yan ka taa a tobi n fɛ yen o de ye baksi ye donc cɛmisɛnnin min sɔnna ka baara kɛ ka na n'a ye so yɔrɔ kɔni i bɛ ka baara kɛ ka na n'a ye so i ba kɔni tɛna mɔgɔ deli a bilen tɛna taa mɔgɔ deli donc bakisiden o de kɛra van bakisi Oh. a y'a ba kisi ka taa filanw deli fɔcogo teliyara ka kɛ voilà baksi ye a y'a ba kisi delili ma parce que a kɛra dɔkɛla ye Voilà. mɔgɔ mɔgɔ bɛ dɔ k'i yɛrɛ ye hali e tɛ baara la nin yɛrɛ awɔ e y'i ba kisi o ah, d'accord ne kun kɛra fugari ye chaque mois sɔrɔ musokɔrɔba bɛ taa mɔgɔw de deli pour que k'i balo ah, mɔgɔ d'accord mɔgɔ ma kɛ fugari ye a bɛ se ka f'i ma ko bakisi baksi d'accord Van faamuyali sɔrɔla kuma in na sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Van i ka carrière depuis i ka carrière daminɛna fo ka taa se an bɛ don min na i ko bi i ye trophée dɔw sɔrɔ ouais n ye trophée dɔw sɔrɔ n ka trophée fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ dira n ma Segu a don maire tun bɛ yen préfet tun bɛ yen nɔ jeune artiste min ye kɛlɛ kɛ culture kɔnɔna na Segu kɔnɔna na n y'o trophée sɔrɔ bon ani a ni san cɛ a mɛnna dɔɔni dɛ Sɛmakɛ de bɛna ka Bazumana album san n ye trophée sɔrɔ Segu yɔrɔ min bɛ dosokɔni fɔ o ye Ciwara di yan yɔrɔ Siribe k'a bɛ dosokɔni fɔ cɛkɔrɔba in o ye Ciwara di yan donc n ye trophée sɔrɔ Segu n ye trophée sɔrɔ Bamakɔ et puis baarakɛdenw ka bulonba minnu bɛ Bamakɔ o ye trophée di yan Segu Bitɔn bulon olu ye trophée di yan n ye trophée caman sɔrɔ n ye trophée sɔrɔ Burkina fɛnɛ n ye trophée sɔrɔ Burkina fɛnɛ o kɛra Salon Racine d'accord faamuyali sɔrɔla o la mais munna Van on a l'impression que i bɛ traditionnel de embrasser kojugu munna Van y'o de choisi en fait n y'o choisi mun na parce que n siranna bi de ɲɛ cogo di depuis n bɛ dɔ la 2012 n ye bi de jɔrɔ parce que yanni ne ka don rap la ne taara n sigi Badala de ka miiri rappeur ka ca Mali la trop bɛɛ bɛ ka a ɲɛɲini sanfɛ moderne américain b'a kɛ cogo voilà américain ta fɛnw ta et puis faamaw bɛ ka kɛ tan mais bɛɛ bɛ ka ɲinɛ tiɲɛyɔrɔ kɔ quoi fɔlɔ an danbew bɛɛ bɛ ka ɲinɛ tiɲɛyɔrɔ kɔ a dun bɛ tiɲɛyɔrɔ min na o ye famille de donc ne ko ne ye bamanan de ye donc ne bɛ arapu suguya wɛrɛ imposer Mali rapu la i ka rapu o genre i y'o tɔgɔ e yɛrɛ fɛ o tɔgɔ ye jumɛn bamanan rapu bamanan rapu d'accord bon ni n ko n b'a f'i ye tubabu kan na a bɛ n'a fɔ rédaction ne i bɔra min i nana min i kan ka taa min sisan nɔ kelen i b'a fɔ introduction développement et conclusion voilà d'accord parce que Mali mago ba de b'o la il faut que maliyɛn k'a dɔn an ye maliyɛn de ye an ka bɔ maliyɛn denya la an ka kɛ maliyɛn ye parce que an faw de tun ye maliyɛnw ye olu tilela Mali kun tɛ tan exactement bon ne ɲɛ bɛ anw ka génération maliyɛn dennama de la o de bɛ ka ne degun c'est pourquoi ne ye n basé n ka culture kan n bɛ bamanan rapu n bɛna imposer bamanankan a zana ka ko ye de loin k'a fɔ an k'an kɔlɔsi ni nin kɛra nin bɛ kɛ ni nin kɛra nin bɛ tiɲɛ mais ne tɛ n sigi fo a ka tiɲɛ ka sɔrɔ k'a fɔ ko wala a filɛ a tiɲɛna non bon o rappeur de ka ca Mali la trop rappeur dɔ tɛ se ka dɔnkili la fo faamaw ka tiɲɛni kɛ fɔlɔ mais yan'a ka to faamaw ka tiɲɛni kɛ o munna a t'a fɔ faamaw ye k'a y'a kɔlɔsi nin kana tiɲɛ c'est ça mon problème c'est ça le problème maliyɛn tɛ réagir fo ko k'an dépasser et puis ni mɔgɔ min marifa ta fɛnɛ Mali la o sɛbɛ tɛ dɔn pourquoi o de bɛ ne tɔɔrɔ a kana balo cinema y'a to kungo k'an faga dɔnkili in bɔra a mɛnna dɛ depuis Sanogo ka coup d'état wagati Faransi girinni min kɛ ka na ne bɛɛ kulela Faransi komi i yɛrɛ ye dɔnkili in ta ne wulila ne ko a kana balo cinema tugun a ye n to i kɔngɔ k'an faga u bɛ ka nkalon d'anw na yan walasa u ka se k'an faga a dun ka hɔrɔnya ma diɲɛ n'o ye k'an siri k'an gosi an denw ɲɛna mais mɔgɔ ye ne accusé a wagati ko ne kun kan ka fɔ de ko la paix on veut la paix pourquoi la paix mina mun la paix ko kuma de fɔ pour avoir la paix il nous faut la guerre maliyɛn bɛ siran de trop maliyɛn de bɛ siran trop o de tɛ bɛn ne ma paix tɛna fɔ kɛlɛ ka kɛ mais an dun bɛ siran bon mɔgɔw b'a fɔ fɛnɛ kuma dɔ la ko an ka guerre sugu dɔ kɛ i n'a fɔ ATT ka wagati la pour que i ka guerre fɛnɛ kɛ terikɛ o y'a sɔrɔ
i ka jamana kɔrɔ den bɛɛ ka san kelen balo stock kelen b'a ka so kɔnɔ dɛ maliyɛn bɛ sɔn sɛnɛ de ma o de problème o de problème très bien maliyɛn tɛ sɔn sɛnɛ ma mɔgɔ minnu kan ka sɛnɛ kɛ an kan ka minnu soutenir u ka sɛnɛ kɛ olu de ye mɔgɔ lagosilenw ye o ma a bɛna ka wari ɲimi yan i bɛ taa malo min san ne ni ban ka sɛnɛ dun a bɛ kɛ baara ye kɔngɔ b'an faga a banna donc bɛɛ dun ko de ko n t'a sɔrɔ chauffeur kɛ ko n'ale y'a ka recette sɔrɔ dɔrɔn k'a banna feerekɛla ko ko n'an ka tɔnɔ sɔrɔla a banna i dun minɛnji bɛ bɔ kɔlɔni min kɔnɔ n'i m'a matarafa n'a kɔlɔn girinna min nɔgɔ b'i faga fo bɛɛ ko de faamuya an bɛɛ balo bɛ Mali in de kɔnɔ donc f'an ka Mali in de matarafa an ka Mali in de dilan tiɲɛ kan Van Baxi kuma ɲɛna d'accord sisan an bɛ fɛ ka dɔn Van Baxi depuis i ye carrière daminɛ fo sisan n'a sɔrɔ album de b'i bolo walima ni mixtape de kɛ i bɛ se k'i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ an ye bon album 5 de bɛ ne bolo u bɛɛ tɔgɔ u tɔgɔw quoi Segu et Nordis Segu o kun ta samiya sɛnɛ ka Segu ye ani Nordis Bazumanaba Aventure Bamako sigi Van Baxi e y'o album 5 bɛɛ kɛ caman dun ka kuma la olu ka kuma caman bɔra yan nɔ olu kun ka kumaw y'a yira ko nafa tɛ album na e yɛrɛ bolo est ce que nafa b'a la an bɛ don min na komi bi parce que album nafa ye min ye n'i ka seere bɛ ka taa feere jɔn de b'a san c'est pourquoi bɛɛ bɛ ka single ni mixtape de kɛ bon mixtape ni ye minnu ma album bɔ olu de bɛ k'a kɛ ka caya avant k'o album kɛ fɔlɔ bon ni ne ko nafa t'a la sisan nɔ ma tiɲɛ fɔ ni ko nafa b'a la ma tiɲɛ fɔ bɛɛ n'i garijɛgɛ de don baara in kɔnɔna na ni ko nafa parce que n'i ma album bɔ i tɛ se ka enregistrer droit d'auteur la bon n'i dun ye album bɔ i b'a enregistrer droit d'auteur la wagati dɔw la u bɛ to ka mɔgɔw wele ka taa donboloni dɔw k'aw bolo ni ma album bɔ i b'o sɔrɔ seere dun tɛ ka san ni ma album bɔ ko e y'i ban album bɔ parce que ko seere tɛ ka san mais e m'a bɔ ni droit d'auteur fɛnɛ minnu y'a bɔ ni droit d'auteur mɔgɔw wele k'a ye na ni minɛ e tɛ se ka y'o jama la dɛ i tɛ se ka y'o la donc album bɔ kɔni artiste kunda i wajibalen don i ka album hali n'a kɛra kelen ye ko kɛ a nafa pour que a ka dɔn k'i ye artiste ye voilà donc donboloni min bɛ di k'a k'o tila ni ɲɔgɔn cɛ i b'i ɲinyɔrɔta sɔrɔ la sinon n'i ma album bɔ i t'o sɔrɔ dɛ voilà i t'o sɔrɔ Van Baxi ka album 5 in kɔnɔna la titre joliw de b'a la ne ka album bɛɛ 14 titres 14 titres a bɛɛ bon mo ka mun kɛ récemment 100% reggae a 14 bɛɛ reggae de parce que ɲɛ b'a la reggae fɛnɛ fanga bɛ ka dɔgɔya Mali la dɔɔni Voilà, Van Baxi kuma faamuyara an bɛ fɛ ka dɔn ni wagati in na projet yɛrɛ jumɛn de bɛ Van Baxi bolo projet min bɛ ne bolo sisan nɔ burusukɔnɔmɔgɔw ka dabila ka na Bamakɔ barikadenko ka dabila ayiwa an lamɛnbagaw ne hakili la aw minnu bɛ k'an suit ni wagati in na Van Baxi kumara kuma in ye kumaba ye dɛ n m'a fɔ Mali bɛɛ dɛ ne mago bɛ mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ se ka ne dɛmɛ ni samiya banna sɛnɛ kana jɔ ne ka dugu n'a lamini n'o ye Bila mara ye Diɲɛna ni samiya banna ka bɛɛ la to yen ne mɔgɔ sɔrɔla ka n dɛmɛ dɛ ne mɔgɔ sɔrɔla ka n dɛmɛ sinon dɛmɛbaga caman bɛ yen mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ n'aw sɔnna n bɛna n ka hakilina fɔ aw ye n'aw sɔnna an tɛ wari fɛ dɛ a ye minɛn d'an ma a ka suman si d'an ma kɛnɛ b'an yɛrɛ bolo yen dugukolo b'an bolo yen an yɛrɛ ka foro hali n'an b'a koli ni garage de ye baganw kana don a kɔnɔ a ye minɛnw d'an ma ni samiya banna an bɛ kɔlɔn sen an yɛrɛ ye k'aw ka fɛn dɔ bila kɔlɔn kɔnɔ f'a bɛ ji sama k'a bɔn tan f'u b'a don panneau ni batterie la k'o bila a kɔnɔ tilema kalo kɔnɔntɔn an b'a bɛɛ kɛ sɛnɛ la n'o kɔni kɛra fɛn kɛnɛ mɔgɔw t'a sɔrɔ wagati min na ni Van Baxi bɛ na n'a ye awɔ o de ye ne ka projet ye o de projet b'i bolo tilema fɛ sɛnɛ kana jɔ samiya ni tilema bɛɛ ka kɛ kelen ye o de ye ne ka projet ye n mago bɛ mɔgɔ la minnu bɛ se k'an dɛmɛ quoi d'accord faamuyali sɔrɔla o la mais album bɔko projet fɛnɛ t'i bolo walima concert dɔw fɛnɛ bolodalen t'i bolo ni wagati la concert bolodalen tɛ n bolo fɔlɔ parce que jamana bɛ état min na n m'an yɛrɛ bila olu fɛnw organiser la et puis an bɛ samiya fɛnɛ la ni ma farati concert organiser ninnu ma ni san nana don a la ni ma se ka taa mɔgɔw kana fɔ k'i y'u nɛgɛ surtout ni mɔgɔ mɔgɔ ye wele concert la n b'a f'i ye ka d'a kan ni san nana tiɲɛ kana kɛ mɔgɔ na ko n ban dɛ an bɛ samiya ko la fɔlɔ et puis jamana déstabilisé don donc moi je pense que faso ko ka bon ni nin bɛɛ ye ne ma sa olu aw balolen don concert in kɔni a bɛ kɛ
n'ala sɔnna ma n'ala ka jɛ mais Van Baxi e insistelen don sɛnɛ côté ma e yɛrɛ personnellement i bɛ se sɛnɛ la ne bɛ sɛnɛ kɛ i bɛ sɛnɛ kɛ ne nana ka bɔ Segu dimanche passé dimanche sɔgɔmada fɛ ne donna yan e tun bɛ taara sɛnɛ kɛ ne ye sɛnɛ kɛ e ma tɛna ka page suya e ka taa Facebook ka taa Van Baxi page suya i bɛ saridaba ye ne bolo an ka misi ninnu juru tɛ minɛ u bɛɛ kololen don an ka misi ninnu juru tɛ minɛ yɛrɛ o banna pewu d'accord faamuyali sɔrɔla o la mais Van mais question min bɛ ka nalen Bamakokaw yɛrɛ de ko ka poser kun ko yalima u Bamakokaw yɛrɛ jeunes ye mun de kɛ e Van Baxi la munna toujours i bɛ insister Bamakokaw bɛ kuma ko an tɛ ko kunna an ma se k'o de faamuya ko an ye mun de k'i la bon tɛ ko kunna ne ko tɛ ko kunna ko kuma de ka ca tu vois e bɛ se ka bɔ ne bɛ se ka e wele cogo ne ma e sɔrɔ ne bɛ e kɔrɔkɛ wele o ko wa k'i bɔra sisan ko wa a bɔra so yan nɔ sisan k'a yi ka appel dɔ ye k'a yi ka appel i ka t'i fɛ yen ne ko problème t'a la ne b'a appel tigɛ même pas 2 minutes e bɛna fɛɛrɛ minɛ ne ka da la ne ko cɛ yɛrɛ tɔgɔ min k'i wele ko ne ko wala k'a bɔtɔ filɛ ci dɔ de la ko bon k'a bɛna taa ci yɔrɔ la sisan ko problème t'a la ka bɔ ne ka kare kɔrɔ dɔrɔn ka taa turu jɛ k'i sigi kare kɔnɔ tɛ min na yen nɔ e bolo tɛ ci yɛrɛ Van n ko bɛɛ n'i ka k'i ci o kosɔn n b'a fɔ ko n'i ko i bɛ kungo bɛɛ dɔn i kunkolo ni bin feere tɛ ban bin feere i b'o dɔn mɔgɔ min ko ne taara yala nin kungo in kɔnɔ ka kungo bɛɛ yala a kɛra cogo cogo furabulon dɔ balannen min sɔrɔ i kunsigi la bon Bamakɔ bɛ ten de n'i ko k'i bɛ ko bɛɛ dɔn i ni kungo tɛ ban ɲɔgɔn na kuma in kɔrɔ y'o de an ye dɔ fɔ Bamakɔkaw ma Van an ka dɔ fana fɔ Segukaw fana ma ten wa Segukaw ma foyi kɛ an ka dɔn ni furu ma sa mais an bɛ se k'a bɛɛ fɔ Bamakɔkaw dɔrɔn ma cogo di ka mais Bamakɔ yan nɔ foyi tɛ yan nɔ fo n'a bɔra ni fama ye sigiɲɔgɔnma ye dɔrɔn i bɛ palais kɛrɛfɛ sinon foyi Van Baxi i bɛ palais kɛrɛfɛ parce que o dɔrɔn de don ni fama ye sigiɲɔgɔnma ye sinon foyi d'accord voilà Van Baxi i ni Mata ye featuring dɔ kɛ i yɛrɛ bɔra k'a tɔgɔ fɔ n bɛ taa samiya kɛ Bamako voilà son in bɔra son in percera voilà i yɛrɛ an bɛ Mata kunkolo tununnen don an bɛ wagati min na i ko bi Van Mata in yɛrɛ bɛ cogo di sisan i n'a cɛla yɛrɛ bɛ cogo di sisan Mata an cousine de don an y'a di cɛ ma furula kasila ma d'u ma a bɛ kasi la donc a ye dɔnkili dabila a ma bila a bɛ denkuniw kɛ ni mɔgɔ wala denkuli la o bɛ se k'a wele a bɛ mɔgɔw ka denkuli sumunw kɛ a bɛ kɔɲɔ sumunw kɛ a bɛ jeux camanw kɛ bon cɛlasigi tɛ n'a fɔ i bɛ so a cɛ t'a bali dɔnkilida la dɛ n'an bɛ taa jeux la yɔrɔ min na a cɛ yɛrɛ de bɛ denw minɛ cɛ bɛ mobili boli n'a ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen cɛ bɛ denw minɛ donc hali sisan aw b'a ka collaboration an tɛ bɛn ni n'an tɛ se ka 5 minutes kɛ ɲɔgɔn kan Mata jamana ninnu jamana ninnu d'accord voilà Van Baxi comme i yɛrɛ ko k'i ni artiste dɔw ye featuring kɛ i yɛrɛ DRK tɔgɔ fɔ an bɛ se ka tɔw tɔgɔ dɔn tɔw surprise caman b'a la dɛ Van an ka dɔw fɔ yan surprise b'a la sisan an ka den ka damani dɔrɔn citer yan bon n dɔgɔnin fana nana n'o fana ye dɔ kɛ o fana ma bɔ fɔlɔ Segu fatɔ Ala ka fatɔ mais surprise b'a la sisan donc o tɔw tɛ fɔ surprise b'a la Dabara b'a la surprise b'a la sisan ok d'accord b'a la faamuyali sɔrɔla Assassin b'a la Fuganji b'a la surprise b'a la sisan awɔ voilà Van yɛrɛ ni album in kɔni c'est 100% reggae d'accord faamuyali sɔrɔla a la Van yɛrɛ ni artiste tɔw rappeur tɔw cɛla bɛ cogo di bon Mali artiste la ne n'a bɛɛ ka di fo kelen an bɛ se k'o kelen tɔgɔ dɔn Caporal Zolpi n yɛrɛ dɔgɔnin Caporal Zolpi min n'a se ɲɔgɔn ma a bɛ n tɔɔrɔ de ne Zol mankan min ka guwa kɔrɔ dɔrɔn ne bɛ don siɲɛ kɔnɔ na de awɔ a bɛ n tɔɔrɔ de trop ale ka ko kɔni ma bon ma kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ n tɔɔrɔ de trop Caporal Zolpi awɔ d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la sisan nɔ juma yɛrɛ ka di Van Baxi ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ mun ka di ne ye dɔrɔn musique dɔrɔn ka to ka son dɔrɔn bɔ ka to ka n ka to ka n yɛrɛ studio kɔnɔ quoi bana o dɔrɔn de ka di ne ye d'accord an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ i furulen don walima n'a sɔrɔ n furulen don den joli 2 ayi dɛ 100,000 200,000 awɔ parce que muso 2 de bɛ n bolo awɔ o muso 2nan ko n yɛrɛ an tun bɛna don o la dɔɔni awɔ muso fɔlɔ c'est la musique 2nan ye Mariam Kulibali a bɛ n ka so kɔnɔ yen voilà bon muso fɔlɔ den mun den ka ca ni 1000 o ye musique denw de parce que ayi Van Baxi ne ma se ka ko in faamuya ayi e ko muso fɔlɔ ye musique an dun y'a mɛn k'i muso fɔlɔ b'i bolo n'o b'i ka so ko i ye 2nan fana ta muso fɔlɔ ye musique de o muso nana sɔrɔ ne bɛ musique de la o donc fɛn wɛrɛ tɛ n ka fara foyi tɛ ne fɛ yen 2 tɛ ne fɛ yen numéro 1 dɔrɔn de bɛ kɛ ne fɛ yen
ah a tɛ tɛmɛ nin kan kuma faamuyara Van Baxi donc Van Baxi comme émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma donc rapport aw ka milieu kɔnɔna i yɛrɛ b'a dɔn a ma nɔgɔn voilà so an bɛ fɛ i ka conseil di conseil min kɔnɔna la ni bɛɛ b'i yɛrɛ ya a la et puis ni bɛɛ bɛ faamuyali sɔrɔ rappeur ma ou bien malien ma de rappeur ma hali n'a kɛra malien ye genre conseil min kɔnɔna la ni prise de conscience bɛ na parce que i yɛrɛ ka musique kɔnɔna la an b'a jateminɛ i bɛ conseil o de di kojugu voilà bon n bɛ mun fɔ rappeur ye ka fara malien kan kuma lasurunya la n y'a fɔ kuma n ka dɔnkili kɔnɔ il faut k'an ka dɔn an bɔra min an nana min an kan ka taa min adamaden n'i y'o dɔn i ka diɲɛlatigɛ la i bɛ lafiya dɔnkilidalaw kɔfɛ mɔgɔ ninnu a y'u to yen olu bɛ k'u ta de kɛ an ka an ta kɛ n'i ye Mali cili dabɔ dɔnkilidalaw la bi a tɔ b'a dɛn aw teleso aw bɛɛ ka jira kan dɔnkili y'o dɔnkili k'a t'an ka culture concerné a tɛ bɔ an ka télé la a tɛ sɔn an ka radio la aw ka sɔn o ma aw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'aw kɛ ban kalo 3 dɔrɔn aw ye Mali fɔ ne ye malien den minnu b'aw lajɛ aw ka télé suit u k'a ye foyi tɛ ka fɔ ni an ka kow tɛ an danbe a bɛ don so a bɛ don dusukun na ne dɔnnikɛla danbe ko kuma la dɔnnibakɛ cɛkisɛla maga la dɔnnibakɛ jarabini na a tɛ ɲɛnabɔ an ka kan an yɛrɛ ye bɛɛ ka t'i sigi so k'i hakili jagabɔ o de ye n ka ladilikan ye. D'accord. Voilà, Van, un dernier coucou pour les fans, pour la famille. Coucou ni là-bas ni pour les fans et pour la famille. Bon, n ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen ye ka n ka foli lase aw fana ma aw minnu invité plateau de star kan n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ jamana kɔ kan Mali cɛ n'a muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba yɔrɔ Mali kɔni a b'a a turulen don a kunberekuru de kan an bɛ don min na komi bi an k'an jija ka décollation ka ɲa dɛ n'a ka décollation perturbée la nana se foutu à jamais ça je vous dis d'accord Van an t'o tɔni dafa ni sɔn kunkurunin dɔ ye ne bɛ taa n yɛrɛ di jɔn ma Bamakɔ ne bɛ taa n yɛrɛ di Kodon Ali jumɛn de ma Bamakɔ Tuku ne bɛ taa n yɛrɛ di jɔn ma Bamakɔ ne bɛ taa n yɛrɛ di yɛrɛ nɛgɛ n'a jumɛn de ma Bamakɔ e ɲinɛ na Sango ta kɔ de Sango Bamakɔ k'a kun tɛna ne so ci de ne kun ye n ta k'a kuma fɛ yan e ko ɲɛngoya kuma ne sɔrɔ ni tɛ dɛ yan ma taa nka ni ma taa ɲinɛ a ma ɲi ni ma taa munumunu duguba kɔnɔ foyi ma ɲi an ka sɛnɛkɛ wagati da samiyɛ nka ni tilema gɛlɛyara o ɲɔw bɛ kɛ feerefɛn ye feerekɛla dɔrɔn tun tɛ tɔgɔ de fɔ ne hali warimisɛnnin ko kuma mana bɔ bɛɛ ko ne tun tɛ dɔwɛrɛ la tile b'an da ka sunɔgɔ bari burusi kɔnɔ tilema fɛ baarada tɛ yen n'an tora tamɛ mɛ ta dun mɛ burusi kɔnɔna sigi ma nɔgɔn ni ye denkɛ kelen ma taa fo segu k'a ye ko n bɛ sira la an bɛna mununu Bamakɔ dɔrɔn sɔmi dɔrɔn an bɛ segin. Banna pewu voilà Van Baxi merci beaucoup. n'a ma yɛrɛ to olu m'an faga yan walahi bilahi. D'accord. Ok brother, c'était l'enfant de Segou Van Baxi. Big up. Voilà merci beaucoup. Ayiwa an lamɛnbagaw an minnu tun bɛ ka lamɛn nin wagati in na an b'aw fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ restez toujours connectés sur malikunnafoni.net.